Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله طاهرين المعصومين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بدين تبشر في الله جبوا أم بفوك ولي مندون كدل على في الله كهنا ناك كشيا ناك بركة الله كودي أنكلين لنا بلا جلما بي anga wati mi na kerengerana ka buluda nin kalo barkama in kono rabiul awali no ya alakira babbangi kaloyi walasa kanin kaloyi nyinamaya o keke dalluye teleshire fila na nyamaya so ana sinsimbaga ubulullah hara ko anga ni soja ira ni alakira baka bangini o tabali kan bishuina anya wele bla an karamogoma ani anga sheku kabo kai el haj bunanyank mogo dogolente jamiyatu ansar din kono la selikela belebele do mali kono ani mali kokan farafina jamana chama ayo ke la selu sirafe bishuina abina walanda min di amma yani ange do kono ko nyafawi amina foli blala ma fa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amba foyi bismillah tv shirfila tabali sanfe Inshallah bishuina amba fe ke baroke ni anye femina oye ami sanga mi yerala ni o madogo mogola alakira baka bangini o kera ka beni kalo tle tan flama o bangini jamakulu be munu ya yira ka fo kodo komi na kakan ka ke dallu bi ala dallu munu tese ka soso tese ka yogo fiu o nga oti abali jamakulu wero be munu maso ama amba fe halsa kokoro madonin kama ka dallu kisedo di amma halsa nyine mbagaw ci nyine naw wala sa halsa o dusukunge sabati ko inkan ka fo koseme yoro bi ala ka qur'ane kono ala kira ba kuma nona anga doni jetro kuma nona doni jetro mono no tese ka soso fiu sabula uyata tayoro nymauna. a'udhu billahi min sharri shaitan al-la'in ar-rajim. bismillahir rahmanir rahim. alhamdulillahi al-qa'il laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله طيبين الطاهرين القائل أنا أول الناس إذا بعثوا وقائدهم إذا وفدوا وخطيبهم إذا أنصتوا وشفيئهم إذا خسروا ومبصرهم إذا يعسوا وعلى آله طيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة مكتار أمبي على فوفلو كعلى بركة كعلى ولي نيماندون ambe wati bami ngono ana ambe wati herema bami ngono amana ambe sanga bami na mina san yeli la ala fe ambe ala fola ka ala barkada ka ala wala nyumando o ko fe namboren ambe ala ka hine anaka kishi anaka barkaw ambo chama nyini ala fe akake anga nabi nyumam banka anga nabi nyumam mingo kone de mogo folo ye domi nubi wuli kabo kaburu kono ne Muhammad de folo bena wuli kabo kaburu kono wa ne de mogo nunjuru mine bagaye nu jere la lahara keneka ne de bu mne kana ubla ala nyakoro wa ne de be kuma ni beda dena wa ne de be ala deli uye nu jere la wa ne de bu nisoja ni kunanja soroliye ani kisi soroliye nu jigetigara ala ka hinena o de la ala ko qur'anena kwale ala nyana mu'minuma ala nyana diɲɛ bɛɛ ma ni ala kira cili ye comme ala y'o fɔ cogo min kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammad ne ala me e ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ ni ci o de kama mais ala tilala ka anw mu'miniw kɛrɛnkɛrɛn minnu ye silamɛw ye n'u danbɛ lahara la
ni limaniya jɔnw don ala ko kuranɛ na ko ne ala ɲana muminiw ma tumana min ye kira ci ka b'u la laqad manna Allahu ala almu'minina iz ba'asa fihim rasulan tuma min na ne ala ye kira ci muminiw ma ka kira min bɔra u yɛrɛ la kira min a bɛna ala ka ayaw kalan u ye ni k'u saniya k'u ladɔnniya kuranɛ na ni kiiti minnu bɛ kuranɛ na ka kɔn kira in cili ɲɛ u tun bɛ filiba de kɔnɔ fili min n'a sɔrɔ n'a bangelen don o tuma na kira min nana an saniyali kama maa si tɛ don ala ka alijinɛ na ni maa min man sani o de la ala ko kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dasaha mɔgɔ bɛɛ kunna jara ka nin yɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ min ni ninkun saniyara mɔgɔ bɛɛ bɔnɛna k'i halaki mɔgɔ min ninkun nɔgɔra alakira sallallahu alaihi wasallam ala y'ale de kɛrɛnkɛrɛn ala y'ale de sugandi ka cili kɛ an ka hinɛ ye ka tila k'ale cili kɛ anw muminiw saniyalan ye tara an bɛ se ka ala ka hinɛ sɔrɔ cogo min ani an bɛ se ka kunnaja sɔrɔ cogo min o de kama ni nin waati in sera anw b'a ye an kan ka ala wale ɲuman dɔn an kan ka ala barikada an kan ka nisɔndiya n'a ye sabula alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye bisharatul isa ye ka sɔrɔ a ma na mɔgɔw labɛnna k'a fɔ k'u ka nisɔndiya ka cɛ min kɔnɔ kira de don kabini a ma na fɔlɔ kuranɛ ko nabilayi isa ko a ka mɔgɔw ma wa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'di ismuhu ahmad a bɛ komi n'i ye mɔgɔ dala fiyɛ karisa n dala fiyɛ n b'i la nisɔndiya ni kibaru duman ye o tuma na lanisɔndiyali kɛra ni kira de ye kabini a ma na ko mɔgɔ dɔw ka kira dɔ k'a fɔ a ka mɔgɔw ye n b'a lanisɔndiya ni kira dɔ ye o kɔrɔ mɔgɔw labɛnna k'u la nisɔndiya ka kira kɔnɔ de kabini a ma na k'u ka nisɔndiya n'a ye o tuma na a labɛn kɛra ka mɔgɔ min kɔnɔ ka nisɔndiya n'a ye kabini a ma na n'o nana ka ban nisɔndiya tɔ bɛ wajibiya a ka kɛ n'a nali ye nisɔndiya kan ka wajibiya silamɛ bɛɛ kan mɔgɔ bɛɛ kan mɔgɔ min dalen don ala la ni dalen don lahara la ni dalen don don laban na o tuma n'an ye mawuludu ta k'a lajɛ ala barikada ani ala wale ɲuman dɔn o b'a wajibiya silamɛw kan u ka mawuludu kɛ u ka ala wale ɲuman dɔn ala ka hɛrɛ la ani ala ka nɛɛma na u ka ala ka hɛrɛ dɔn a ye ka ala ka nɛɛma dɔn a ye o mɔgɔ t'i jɔ fo dalilu dɔ ka ɲini sɛbɛnnenw na ka sɔrɔ o dalilu caman de bɛ yen an da bɛna se minnu ma sisan mɛ hakili yɛrɛ la ni maabaya yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ i ka hɛrɛ sɔrɔli i ka kisi sɔrɔli i ka bonya sɔrɔli i nisɔndiyali ni o ye a tɛ fɔ i ye k'o kɛ a man ka fɔ kodɔnna ye k'i nisɔndiya n'o ye parce que alakira sallallahu alaihi wasallam sahabaw tun b'a fɛ ani minnu jɛra minnu tun t'a a yɛrɛ dɔn jɔn don valeur jumɛn b'a la minnu yɛrɛ tun t'o dɔn o caman tun bɛ kira ka sahabaw la fo kuranɛ kuma n'u fɛ ka kira bonya yir'u la ka kangari daw ye la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi a kana kan kɔrɔta ala kira kan sanfɛ kɔrɔ ala yɛrɛ de ye ala kira bonya cogo yira sahabaw la mais kira yɛrɛ ma yɛrɛ bonya cogo yir'u la tari m'a faamuya mais kuma min na n'u dɔw somina kira ka bonya na ne hakili la dɔw ye fɛn kɛ kira ma min f'u ye fiyewu mais a m'u bala la mais kira yɛrɛ kun tɛ se k'a f'u ye k'u k'o kɛ mais kuma min na a y'u y'a kɛli la a y'u to yen sabula a y'a dɔn ale bonyatɔ de don u fɛ ale bonyani de ye wajibi ye n'o tɛ kisi ten sahabaw tun bɛ kira seliji bɔgɔw ta bilali yɛrɛ tun b'a ta ka taa do funfun kira a ka misiri wele yɔrɔ la a b'i jɔ yɔrɔ min ka misiri wele ka taa do funfun ye barika ɲini kama u tun bɛ kira kunsigi ta a dɔw sɔrɔla minnu ye hali kira joli bɔnnen min a hɔrɔma n'a barika kama a kunsigiw tun b'u bolo u b'a don ji la k'u ka banabaatɔw furakɛ n'a ye ala kira kunsigi ala kira ka sahabaw tun b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ de ni denw banana k'a don ji la k'u ko n'a ye u yɛrɛ b'a ji don min u ye barika ɲini kɛ kira selijibɔgɔw la k'a dajiw ta n'a ye karo tu u b'a bɛɛ minɛ mais kira m'u bila a la nka u y'a kɛ bonya sira kama kira kun tɛ se k'a f'u ye ni ne ye karo tu a y'a ta
ni ne daji to a y'a ta ni ye seliji ta a y'a bɔgɔ ta kira t'o f'u ye o maa ba t'a f'i ka mɔgɔw ye a ye n bonya mais n'i ni baganw ma jɛ u ka kan k'i bonya i ni bonya min ka kan u kan k'a k'i ye o de la Imam Malik n'an y'ale lajɛ ale y'a ka ɲɛnamaya kɛ Madina a kun tɛ samara don a sen na a ti yɛlɛn ka fɛn kan mais kira m'a bila o la dɛ kira m'a fɔ ni n bɛ Madina mɔgɔ kana samara don mɔgɔ kana yɛlɛn ka fɛn kan mais Imam Malik y'a dɔn nin ye kira bonyani de ye n ka kan k'a bonya o kama n ti samara don a bɛ dugukolo min kan n ti yɛlɛn ka fɛn kan a bɛ dugukolo min kan a dalen don yɔrɔ min a sennakolon de bɛ taama ka sɔrɔ a ma bila a la kira ka yamaru tɛ mais dɔnnikɛla si ma sɔsɔ a la sabula a y'a kɛ ni kira bonyani de ye a n'a kanu k'a kɛ ka kira bonya ka tila k'a kanu o tuma na mawuludu daliluw bɛ yen dalilu minnu sabatilen don dɔnni cɛw la minnu kumana mawuludu kan minnu ye sunna karamɔgɔbaw ye mais anw ka dalilu ti ta k'a fɔ karamɔgɔba dɔ y'a fɔ tan walima Magan y'a fɔ tan walima Madina y'a fɔ tan walima sunna karamɔgɔba dɔ ko tan anw ka mawuludu kɛli dalilu tɛ ta o la tari m'a faamuya a dalilu tɛ ta o la anw ka mawuludu kɛli dalilu bɛ ta kuranɛ de la ani alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ ka hadisaw la n t'a dɔn n'i y'a faamuya mais karamɔgɔba minnu kumana ka sunna karamɔgɔw la minnu ka dɔnni sabatilen don ni jɛn kɛra n'a ye n'a sɔrɔla an ka dalilu ta yɔrɔ tun bɛ olu de ta la o dalilu fana caman bɛ yen an bɛ se ka minnu fɔ minnu mago bɛ o la k'u ka dalilu ta o la n t'a dɔn n'i y'a faamuya nka anw yɛrɛ ta tɛ ta o la dɛ anw yɛrɛ ta bɛ ta min na n'o ye kuranɛ ni hadisa ye an bɛ tila k'o fɔ k'o walawala i b'a dɔn a ma mɛn sisan Magankaw ka karamɔgɔba min ni a ka fatuha bɔra mawuludu kan u ka hayatil kibaril ulama i maa ba don n'o ye u ka karamɔgɔ Abdullahil Mutlaqu ye n'u y'a ka unwanu bila netiw kan ni diɲɛ bɛɛ y'a ye a bilala ka bila cogo minnu na ani kɔfɛ ale yɛrɛ ye kuma minnu kɛ o kan i b'a dɔn o dalilu n'an y'o ta k'o lajɛ an bɛna tila ka mɔgɔ wɛrɛw ta b'o kɔnɔ ale yɛrɛ ka mɔɲɔn tugun bɛ minnu ta la parce que u ye unwanu min bila neti kan n'a tilala ka o unwanu nangari k'a fɔ ale m'o fɔ parce que kuma kelen mɔgɔw y'a ka kuma min ta k'a fɔ a ye mawuludu sabati parce que ale bɛ baara kɛ Magankaw ka diinɛ kunnafoniba kunnafoni yɔrɔ min ni u ka fanga bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni kumakan o kumakan mana bɔ yen ni minɛ bɛ k'a kan misalila i b'a fɔ o conseil bɛ anw fɛ yan cogo min bon ni karamɔgɔ dɔnnikɛla dɔ y'o kuma ta mun bɛ ye k'a fɔ Magan de y'o sabati o kama minnu y'a bila neti kan u y'a bila siti minnu kan olu ko as-Saudiyatu ta'tarifu bil mawlidi nabawi sharifi min dakhil diwanil maliki wa ta'tabiruhu min al-a'mali salihah u ye nin de ka a unwanu ye k'a fɔ ko Saudiya yɛrɛ ye mawuludu sabati u ka diwanul maliki la k'a fɔ mawuludu ye baara ɲuman de ani kɛ ka kan u ye dalilu mun nate n'o ye Sheikh Abdul Mutlaq ye al-mustasharu bi diwanul maliki udu hayatil kibaril ulama'i ay kumakan min fɔ n'o ye innal muhtafilina bil mawlid an-nabawi laysu kulluhum ala khata'in mushiran ila anna hunaka minhum man yastaghilu hadhihi al-fursata lit-ta'rif بالرسول صلى الله عليه وسلم والنقل الصحيح من أخباره وسيرته ومنهجه بحكم أن الناس يستمعون فيها إلى سيرته أكثر من غيرها واعتبر المطلق هذا من أفضل الأعمال ومن انتهاز الفرصة لاستماع الناس الخير وياكن كما كان يندتا كافو وين بنتي كفان بي ko Magan ye mawuludu sabati n'u ka nin dɔnni gɛtɛrɛ ka kuma ye k'a fɔ ko mawuludukɛla bɛɛ ka mawuludu tɛ fili ye ko mawuludukɛla bɛɛ ka mawuludu tɛ fili ye o kɔrɔ mɔgɔw b'a la minnu ta kɛcogo ka ɲi ko sabula mɔgɔw bi sogolaya nin y'a nasi jɛlen de min bi neti kan ko mɔgɔw bi sogolaya ni mawuludu don ye ka sogolaya ni Alakira ka kumakanw mɛnni ye ani Alakira ka tariku ani Alakira ka sira ko mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ mɛnni kɛ Alakira ko la mawuludu de la ka tɛmɛ waati caman kan min tɛ mawuludu ye k'o kama u y'a ye k'a fɔ a kumana mawuludu kan k'a kɛ baara ɲuman ye siga foyi t'a la u ka karamɔgɔba in ye nin fɔ a yɛrɛ ma nin nangari fiyewu k'a fɔ k'a m'a fɔ
a ko u y'a nati cogo min na k'a fɔ ko ko Magan jamana bɛɛ de y'a sabati ko ale m'o fɔ n'o ye unwanu ye a y'o nafiyew k'a fɔ ale ka nin kuma in ye kuma kɔrɔ de o kumana kuma kɔrɔ ni kuma kura a bɛɛ ka kan ni dɔnnikɛla kɛ nin ye sabatili kɛ mawuludu ko la kuma dɔ kan kaban n'a sabatira kaban k'i y'a fɔ mɔgɔ tɛ jɔ o kura n'o kɔrɔlen kan tugun mɔgɔ bɛ min na o y'a fɔli de mais comme an ka dalilu tɛ ta o kan an b'o to yen tari m'a faamuya an b'o to yen parce que ale yɛrɛ kɛtɔ la k'o nafiyu a kumana k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ kira fɛ sahaba minnu bɛ yen n'olu ka kira kanu ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan a ye Sedina Ali ta ani Sedina Ali denw ani a ye khulafaw dɔw ta ka fara o kan k'olu de ka kira kanu ka bon ni bɛɛ ta ye o de ye Ali n'a denw k'a fɔ minnu ka kanu ka bon hubban linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-imamu Ali ibn Abi Talib wa ibnahu al-Hasan wal-Husayn bon n'an y'a lajɛ Hasan ni Husaini ani Sedina Ali olu labanna minnu bolo ani Hasan ni Husaini bɔnnaw olu bɛɛ bɛ mawuludu kɛ o kɔrɔ k'a fɔ ale ka kuma b'a jira k'a fɔ tugu kan ka kɛ Ali n'a denw na sabula minnu bɛ kira fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan olu de b'a ka sira dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan olu de b'a tugu cogo dɔn fana ka tɛmɛ bɛɛ kan wa Sedina Ali ani Hasan ni Husaini bɔnnaw o si tɛ dugukolo kan bi mun tɛ mawuludu kɛ mais an ka dalilu tɛ ta dɔnnibaa dɔ ka kuma kan Magan walima dɔnnikɛla dɔ ka kuma kan Madina dalilu tɛ ta o kan mais ale kɔni ye nin fɔ n'a bɛ neti kan ka tila k'a sabati mais k'a fɔ a ma fɔ sisan kuma kura tɛ kuma kɔrɔ de don mais unwanu min bilala la n'o ye k'a danbeya ka taa Magan bɛɛ ma ko ale m'o de fɔ n'o tɛ mawuludu bɛ kɛ Magan o tɛ bi ye o ka ca san caman ye a image bɛ ne yɛrɛ bolo Magan mawuludu kɛcogo u bɛ mawuludu kɛ kɛcogo min na fanga min b'a la a tɛ kɛ dogo la cogo min na a kɛra kɛcogo minnu na a image bɛ ne yɛrɛ bolo ni mɔgɔ b'a la n b'a di diɲɛ fan si tɛ Mukutari mawuludu tɛ kɛ yɔrɔ min na tari ma kuma faamuya mais n'an y'a lajɛ Ibn Taymiya komi n y'a f'i ye dalilu caman bɛ yen dalilu minnu kumana mawuludu kan ka sɔrɔ anw tɛ baara kɛ n'a ye mais minnu mago b'a la an b'a di olu ma mais an bɛ baara kɛ ni min ye an bɛ tila k'o fɔ Ibn Taymiya a ka kitabu dɔ bɛ yen Siratul Mustaqim a ye kitabu dɔ bɔ ko Siratul Mustaqim mukhalafatu ashabil jahim o kitabu kɔnɔna la a ka kitabu page numéro 297 Ibn Taymiya kumana mawuludu kan Ibn Taymiya ye jɔn ye Muhammad bin Abdul Wahab ale ye wahabiyaw ka karamɔgɔba o de ye Muhammad bin Abdul Wahab ye ale ka taamɛnɛ tugura karamɔgɔ min ka taamɛnɛ na o kɔrɔ a tugura karamɔgɔ min kɔ k'a ka karamɔgɔ ye n'o de kun y'a karamɔgɔ ye k'i lasigi ka walanda d'i ma o tɛ dɛ sɛbɛnni na n ka taa sira kan n tugura min ka hakilinaw kɔ diinɛ na a n'a ka faamuya n'o ye Muhammad bin Abdul Wahab ye ale karamɔgɔ sɛbɛnni na a tugura karamɔgɔ min kɔ sɛbɛnni na ni a ka faamu tugura o ka faamu na n'a ka danaya bɛɛ ye o de ye Ibn Taymiya ye Ibn Taymiya o ka kitabu kɔnɔ ale ko mawuludu bonyani a ko fa ta'zimul mawlidi wa ittikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azim لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم نباك اقتداء قنا أكو مولود بنياني على كرا بنياني كو بنيا أني كادو من كأكنينا جدوين أكو مغدو يوكي مغدو كبارا يوي ni على كرا بنيدون سيرا أبنينا واتي مينغونو نو دون سيرا دون بادو أبلو وبنيانا جيو كالا كادون بنيا Ibn Taymiya ko o tigiw bi baraji sɔrɔ a kɛli la nin ye sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba dɔ de ka kuma ye a ka kitabu kɔnɔ ko mawuludu kɛli ko baraji b'a la ko ni mɔgɔ min y'a kɛ k'i bɛ baraji sɔrɔ a la n'i ka ŋaniya ɲumanya ye ani ala kira bonyani kama tari m'a faamuya dɔnnikɛla ba dɔ bɛ yen n'o ye Muhammadul Aminu ye As-Sinqiti ale fana ye sunna karamɔgɔba de ye Mauritaniɛ don ale ko nin karamɔgɔba in ka nin kumakan in n'o ye Ibn Taymiya ye a ko fa kalamu shaykhul islami yaqsidu hadhihi al-ibara sarihu fi jawazi amali al-mawlid nabiy sallallahu alayhi wa sallam nin ye Sinqiti ka kumakan ye n'o ye sunna karamɔgɔba dɔ ye ko Muhammadul Aminu As-Sinqiti ale ko Ibn Taymiya ka nin kumakan in k'a b'a yira k'a fɔ a ye mawuludu kɛli daga
k'a yira k'a fɔ ko mawuludu ye baara ɲuman ye a kɛbaa bi baraji sɔrɔ a la ko a ka nin kumakan in b'a yira k'a fɔ ko mawuludu kɛli bi bɛn nin ye suna karamɔgɔba wɛrɛ de ye min ye bɔlɔ turu nin kumakan in na o tuma n b'a fɛ ka mun f'i ye n'i ye mawuludu ta k'a lajɛ i n'a fɔ nin karamɔgɔ in ko ale unwanu min dira k'a fɔ ko magan ale y'a ka kumakan to a nɔ la mɛ ko o gɛn u bɛɛ ka mɔɲɔw bɛ tugu karamɔgɔba min na o de ka kumakan filɛ nin ye mawuludu kan Égypte darul fatwa la Égypte a suna karamɔgɔbaw u farala ɲɔgɔn kan u ka darul iftahi la dɔgɔkun min tɛmɛna ka mawuludu k'a dalilu nati k'a da kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ mawuludu ɲɛnamayali a ɲɛnajɛli ka mawuludu ɲɛnamaya alakira sallallahu alaihi wasallam ka mawuludu kɛli u ko min afdalil a'mali wa a'zamil qurbati لأنها تعبير عن الفرح والحب للنبي صلى الله عليه وسلم ko mawuludu kɛli ye baara ɲumanba de Égypte darul fatwa olu de ye nin fatwa bɔ u ka darul iftahi olu de ye nin fatwa bɔ dɔgɔkun min tɛmɛna sisan a suna karamɔgɔw ko mawuludu kɛli ko baara ɲumanba don ko sabula ko mawuludu kɛli ye baara ɲuman ye a bɛ jɔn surunya Ala la ko sabula ka nisɔndiya ni mawuludu ye ko a tɛ foyi kofɔ ni Alakira kanu tɛ ka tila k'a fara kan Alakira sallallahu alaihi wasallam ko o kanu ko o ye aslun min usulil iman Alakira kanu ye limaniya yɛrɛ aslu de ye o kɔrɔ olu ye mawuludu kɛ limaniya yɛrɛ aslu de ye ka tila ka na n'u ka dalilu ye ko kira ko k'a fɔ la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in ko mɔgɔ si tɛ kɛ limaniya jɔn ye f'i ka Muhamadu kanu ka tɛmɛ i bangebaaw kan ka tɛmɛ i denw kan ani ka tila ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan wa kuranɛ yɛrɛ ye Alakira kanu tugu ale yɛrɛ Ala kanu de la k'a fɔ n'aw kɛra aw denw n'aw ka nafolo n'aw ka denbaya a n'aw ka nafolo n'aw ka baarakɛyɔrɔ n'aw kɛr'o de fɛ ka tɛmɛ Ala n'a ka kira kan Ala ye Ala n'a ka kira de kanu tugu ɲɔgɔn na o tuma na Égypte dɔnnibaabaw kumana mawuludu kan ka tila k'a kɛ limaniya yɛrɛ aslu de ye k'a fɔ ko limaniya yɛrɛ aslu ko o de ye mawuludu ye dari m'a faamuya ka tila ka na ni dalilu ye k'a walawala dalilu minnu u kumana kan k'a yira k'a fɔ ka nisɔndiya ni Alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko o bi bɛn kojugu sabula ko Alakira kisi ni nɛɛma bɛ kira ma kira delila ka taa gazuwa dɔ la a bɔra ka taa gazuwa dɔ la tuma min na Alakira kisi ni nɛɛma b'a ma n'a seginna ka na bɔ o kɛlɛkɛyɔrɔ in na muso dɔ ye Alakira kunbɛn kisi ni nɛɛma bɛ kira ma nin ye Ahmad ka riwaya ye ani Tirmizi Alakira sahaba muso dɔ de y'a kunbɛn k'a fɔ kira ma tuma min na kira kisilen nana ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la sahaba muso in ko kira ma ko ne tun ye layidu ta k'a fɔ ni Ala ye i ɲuman na i kisilen ne ye dafalen ta k'a fɔ n bi ɲɛnajɛkɛla n'o ye jɛmifɔla n bɛ o fɔ e Muhamadu ɲɛkɔrɔ ka n ka nisɔndiya manifester n'i nali ye n'i kisili ye ka bɔ juguw bolo ka na kira ye o sabati o muso in bolo k'a k'a ka layidu dafa a k'a kɛ nin bɛ Ahmad ka riwaya la ani Tirmizi Égypte dɔnnibaabaw a suna karamɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka mawuludu k'a fɛnsɛ ka sɔrɔ ka nin k'u ka dalilu ye tari m'a faamuya o tuma na kira sɔrɔli ne bɛ sigilen k'i kɔnɔ i ka na i sɔrɔli kira yɛrɛ y'o sabati ko nisɔndiya ka kɛ ni o ye i n'a fɔ a bɛ bɔ Maka don min ka na Madina Madinakaw nisɔndiyara k'a kunbɛn ka bɔ ka dundu fɔ ka bala fɔ kira m'u bila la a m'a fɔ k'a kɛ mɛ a m'a nangaru u bolo a m'a bu u bolo olu nisɔndiyara n'a sɔrɔli de ye k'a bɔra Maka a kɛra anw Madinakaw ta ye ni muso fana ye dɔn kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔnkili da ko kira kisilen ale ye kira sɔrɔ a kisira ka bɔ juguw bolo o tuma na a sɔrɔli diɲɛnatigɛ yɛrɛ la o nisɔndiya bɛ se ka kɛ haramu ye cogo di i bɔli dugu dɔ la ka na dugu dɔ la i sɔrɔli o la nisɔndiya kɛra n'o ye o tuma na sa i nali diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni diɲɛ yɛrɛ y'i sɔrɔli mun kɛ don y'a dɔn nisɔndiya ka bon n'a bɛɛ o de kama Ibnul Jawzi ale ye suna karamɔgɔba de ye bɛɛ b'ale dɔn ale kumana mawuludu kan k'a yira k'a fɔ k'a ni kɛ ka kan Ibnul Jawzi ale ko mawuludu kɛli ko amanun fi zalika al'am wa busra ajila binayn al-bughyati wal maram a ko mawuludu kɛli
k'o ye hakilisigi yɛrɛ de ye ko sécurité yɛrɛ de don o san kɔnɔ nin ye sunakaramɔgɔba de ka kuma ye Ibnul Jawzi k'a fɔ mawuludu kɛli ko hakilisigi de don o san kɔnɔ hakilisigiba don o san kɔnɔ ani nisɔndiya min n'a bɛ aw ka ɲinifɛnw sɔrɔli teriya aw mɔgɔw bɛ fɛn minnu na ko Ala k'o dayɛlɛ aw ye joona joona k'o bɛ kɛ ni mawuludu de Ibnul Jawzi ale de ye nin kumakan fɔ sira kitabu kɔnɔ n'o ye halibiya ka sira kitabu ye mɔgɔ min y'a dilan o ye Aliyu Burhanu ye Ibnul Jawzi o to yen mun ye Bukhari saraha kɛ o fana ye sunakaramɔgɔba de ye min ye Bukhari saraha kɛ o b'a wele ko Ibnul Hajari al-Asqalani ale de ye Fatuhul Bari dilan ale de ye Fatuhul Bari saraha kɛ o ko tɛmɛnen kɔ Bulughul Maryama ale de y'o kitabu fana dilan tarima fan Bulughul Maryam ale de y'o kitabu dilan ka tila ka Bukhari saraha n'o ye Fatuhul Bari ale kumana mawuludu kan o y'a ɲininka o kɛlen k'a ɲininka a ko mawuludu ko bida don a y'o fɔ k'o sabati a ko nka ko bida min don ko bida ɲuman don ko parce que bida bɛɛ tɛ bida jugu ye ni ye Asqalani ka kumakan de ye a ko bida don a ko nka a n'a bidaya bɛɛ ko bida mun don ko fɛn ɲuman de don bida ɲuman don ko sabula ko mawuludu yɛrɛ ye baara ɲuman ye ko fɛn dɔw b'a kɔnɔ u ka ɲi fɛn dɔw b'a kɔnɔ u man ɲi a y'o sabati a ko nka ale bɛ labɔli kɛ ka sabatili kɛ fɛn min kan o ye a kɛli ɲumanya ale ma baasi y'o la ka tila ka na n'a ka dalilu ye k'a ka dalilu kɛ ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔlen Makka ka taga Madina ko a y'a sɔrɔ yahudiyaw tun bɛ Asura fêter k'a don sun ka nisɔndiya n'a ye ni mun ye ko Ala ye Musa kisi ka bɔ Firawuna ma ko kira yɛrɛ ye Asura don sun ka tila ka yamaruya kɛ n'a sunni ye k'o tuma na k'o b'a yira k'a fɔ i ka hɛrɛ sɔrɔla ka bɛn min ma n'o sankunbɛ sera kira y'o ye dɔw bolo k'o t'u bolo k'a sabati ka tila ka far'u k'a la o tuma na ko hɛrɛ sɔrɔli ka nisɔndiya n'o ye walima i ye tɔɔrɔ ko sɔrɔ don dɔ la n'o waati sera ka nisɔngoya n'a ye ko baasi foyi t'o la nin ye min ye Bukhari saraha kɛ Asqalani nin y'ale ka kumakan ye mawuludu kan k'a yira k'a fɔ ko a bɛ bɛn Husnul Maqsadi kɔnɔna la Jalaluddin Suyuti ale ka kitabu kɔnɔ ale nana ni nin dalilu ye ninnu bɛɛ ye sunakaramɔgɔw de ye minnu kumana mawuludu kan mais anw ka dalilu ti ta k'a fɔ karamɔgɔ dɔ ko tan mawuludu kan anw ka dalilu bi ta mawuludu ko la ni Alakira yɛrɛ ka baara de kisi ni nɛɛma bɛ kira ma ani kuranɛ ka da waati yɛrɛ kɔrɔ kan a dan dɔrɔn i ye kuranɛ ko min fɔ ani Alakira ka hadisa ko min fɔ k'a fɔ dalilu kisɛw bɛ yen mawuludu ko la olu bunakun kan a dɔn o bɛ anw bɔ nka ninnu bɛɛ dikun ye minnu ka diinɛ tayɔrɔ ye ninnu fɛ yen ye olu k'a dɔn ko ninnu yɛrɛ karamɔgɔw kumana kan ka jɛn n'a ye c'est-à-dire i m'a faamuya n'i ye Ibnul Hajari ka kumakan ye n'o ye Asqalani ye o ko tɛmɛnen kɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ min ye Sahih Muslimu saraha kɛ Nawawi ale ye kalan kɛ karamɔgɔ min bolo n'o ye Abu Sama o ye Nawawi karamɔgɔ de ye mun ye Sahih Muslimu sarahu kɛ ale karamɔgɔ in fana kumana mawuludu kan k'a fɔ ko fɛn dɔw daminɛna nin waatiw kɔnɔ a ko fɛn ɲuman don n'o ye mawuludu kɛli ye ni mɔgɔ dɔw b'a kɛ ka nisɔndiya n'a ye k'u t'a kɛ foyi kama Alakira kanu ani Alakira bonyani kama ani barikadali Ala ye ni Alakira sɔrɔli ye Alakira min cira danfɛn bɛɛ ka hinɛ kama alhamdulillah Sahih Muslimu sarahu kɛbaga kan Nawawi inshallah o ye mawuludu sabati nin cogo la mais nin ti anw ka dalilu ti ta mawuludu ko la ni dɔnnikɛla dɔ ka kuma ye mawuludu ko la a b'a bɔ dɔrɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa min bɛ Sahih Muslimu kɔnɔna la ni Abi Qatada b'a hadisa mafilɛ al-Ansari anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawm al-ithnayn faqala fihi wulidtu Alakira ɲininkara k'a bɛ sun tɛnɛn a bɛ ntɛnɛn tɛnɛn sun u y'a ɲininka i bɛ sun tɛnɛn na mun na kira ko n bɛ ntɛnɛn sun parce que n bangena na o kɔrɔ Alakira y'a bangedon bonya ni alabato ye o ye a bangena don min na ale y'a don dɔgɔkun o dɔgɔkun n'a don sera a bɛ alabato k'a kɔnɔ ka Ala barika da n'a ye mais anw bɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen de ta
o b'a yira k'a fɔ anw ta ka dɔgɔ kira ta la. Ola n b'a fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn mawuludu a sabatilen don ala kira y'a kɛ kisi nɛɛma bɛ kira ba in ma ni nin kɛcogoya ye mais kira t'a fɔ a y'a kɛ sabu mɔgɔba t'a fɔ mɔgɔw ma a ye n bonya mais Mutari n b'a fɛ ka min f'i ye mawuludu setanɛ ka ɲɛnama setanɛ ye kule ko 4 de kɛ setanɛ don min na setanɛ dangana ala fɛ a kulela don min setanɛ gɛnna ka bɔ alijinɛ kɔnɔ kabakolo la n'a jiginna o don setanɛ kulela k'a jigi tigɛ ani mawuludu ala kira bange don setanɛ kulela ani fatuhu maka don setanɛ kulela setanɛ ye nin kule ka 4 de kɛ o kama san o san ni mawuludu sera setanɛ bɛ kule a jigi bɛ tigɛ a bɛ kule a denw adamadenw ni jinɛw na olu fana bɛ kule ten de n'o tɛ mawuludu b'a yɛrɛ bɔ ala ka hɛrɛ kɛli i ye o dɔɔni ala ye wala in shakartum la azidannakum ala y'o de fɔ n'aw ye n barikada n b'a aw jidi nabilahi Musa a ko a ka mɔgɔw ma k'u ko hakili to ala ka dɔnbaw la wa zakiruhum bi ayyamillah ala ko Musa ma i ka mɔgɔw hakili jigin ala ka dɔn na dɛ o hakili jigi dɔ kɛra o kisi don ka bɔ Firawuna tɔɔrɔ ma ani ala ye ba tigɛ n'u ye k'u kisi ka bonya ba k'u ye u k'u miiri o la parce que o kɛra u ka hɛrɛ sɔrɔ don ye o tuma ala kira bangeni o y'an ka hɛrɛ de sabu kuranɛ ko nabi ɲumanw bange don ye kisi don de salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu ala y'o fɔ nabi ɲuman dɔw ma ko kisi b'a ka bange don o ye nabi ɲuman dɔ de ye kuranɛ kɔnɔ o tuma an ka Muhamadu ka bon n'o ye an ka kiraw bange don ye kisi don de ye mɔgɔ ka kisi don ka nisɔndiya n'o ye o de ye hɛrɛ dan ye tari m'a faamuya o kama an ka dalilu bɛ taa kuranɛ na ani hadisaw la ani an ka kan ni kira bonyali mun ye k'o kɛ mais minnu mɔgɔ b'a la k'a fɔ dɔnnibaaba min kumana neti kan n'a tilala ka yɔrɔ dɔ nafiyu n'o ye u ye min bila a ka unwanu la mais a m'a ka kuma yɛrɛ gɛn dɛ min fɔra k'a fɔ a y'o fɔ magama a ko ale m'o de fɔ mais a bɛ ne tɛ ka hali sini diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la anw m'a bila yan an ka fɛn dilannen tɛ o la n b'a fɛ k'a faamu minnu ka dalilu bɛ ta olu kan olu yɛrɛ kumana mawuludu kan k'a sabati minnu kumana kan k'a kɛ bida ye o y'a kɛ bida ɲuman ye k'a fɔ baraji yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la kuma baraji bɛ sɔrɔ bida min na mɔgɔ kan k'o kɛ sabula fɛn caman b'an bolo kira m'an bilo o la tarima kuma in faamu inshallah alhamdulillah n baden tɛbɛ sirifila lajɛbaw nin de ye alhaji Bunaɲangi ye ka bɔ Kayi an b'a deli ala fɛ a ye nin dakurunya 2 min lase ala k'a kɛ an nafalan ye k'a kɛ kunnandiya sababu ye ka di alisilamɛ ɲuman caman ma ka da waati kɔrɔw kan alhaji Buna an bɛna datugu nin yɔrɔ in na ka deli ala fɛ sigi caman bɛ ala bolo yarabi ala kɛ o yira an na an baden tɛbɛ sirifila lajɛbaw an b'aw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw barikada a ka ɲamadali la waati min n'a kɛrɛnkɛrɛnna k'a boloda mawuludu ɲɛnamayali kɔsɔn ni a plateau b'a la ka kɛ Bangoni Jɛginɛbugu la ni tun ye an ye o kɛnɛ kan an bɛ aw bila yan k'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah alakira Muhammadu alala Muhammadu nyomada alakira Muhammadu nyomada alakira Muhammadu alakira